ɲɔgɔn ye Irisi jamana ɲɛmɔgɔ ani Shin jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka kɛ wagati la wagati min na Shin jamana bɛ kan ka a yɛrɛ kɛ jamana ye mun tɛ kan ka dɛmɛ mɔgɔ si fɛ mankan min bɛ Ukraine ani Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Washington ni o Ameriki jamana faba ye ale ye Pekin ni o ye Shin jamana faba ye jalaki ko Shin bɛ fɛ ka maramafɛn dɔw bila ka taa di Moscou ma. O kumakan in Shin jamana a y'o kɔn k'o tɛ tiɲɛ ye. Chinois jamana ɲɛmɔgɔ a ka ni tile saba tagama in ye daluya fana ye mun bɛ a ka kɔkɔrɔmadonni yira ka ɲɛsin Irisi jamana ɲɛmɔgɔ ma ni o ye Putin ye ni wagatinin na ale bɛ a kelenna duniya bunakun kan tile damadɔ dɔrɔn duniya jamanaw ka kiiribulonba ale kɛlen ka nɔminɛli sɛbɛn k'o bɔ a nɔfɛ a jalakilen k'a fɔ ko a ye Ukraine denmisɛnninlakaw lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ. Di ale ye Shin ani Irisi jamana ko u ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye ko baarakɛ ɲɔgɔnma ɲuman fɛnɛ don. A y'a jira k'a fɔ ni jamana fila bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko mun ye jamana caman bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na u ka se ka yiriwa. Putin ani Di u kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ u fila ani u kan ka surafana dun baro dɔ kɛ tɛnɛndon sufɛla fɛ yanni tarata don u kan ka ɲɔgɔn ye tuguni. Ni laseli kɛra Putin ka kɛnɛmako politiki sera o laseli baga ma ni o ye Yuri Kuchakov Irisi jamana kunnafonidilaw ye.